K'a daminɛ juillet kalo tile 22 la ka se juillet kalo tile 27 ma Mali cɛfini tabagaw n'o ye armée malienne ye ni Wagner ka kɛlɛkɛcɛw u ni surakaw ka finitigi jɛkulu dɔ karila ɲɔgɔn na i n'a fɔ ni kunnafoni di so cakɛda n'o ye 13e aswad ye y'a kunnafoniw lase cogo min na kɛlɛkɛla kulu minnu bɛ wele nanzarakan na ko coalition de forces séparatistes Touareg ani ka fara jɛkulu maramafɛntigi dɔw kan i n'a fɔ ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen batakira cogo min na ka bɔ Irisiw ka kunnafoni di gafe kan min bɛ wele ko Razgorska Wagnera n'o ye u ka kunnafoni di sira ye bɔlɔlɔ kan n'o bɛ wele ko chaîne Telegram ni kunnafoni di kulu in sigilen do sen kan Wagner ka kulu ka ɲɛmɔgɔyaso fɛ mugu ni kisɛ gana u ni ɲɔgɔn cɛ tile 2 kɔnɔ a jɛkulu maramafɛntigiw ye kelen kɔfɛ ka dɔ fara u ka dangarili walew kan min kɛra ni maramafɛn jugubaw ye ani ka fara sanfɛ kɛlɛkɛlan dɔrɔnw kan fo ka taa se bolimafɛn balalen dɔw ma n'o bɛ wele ko voiture piégée a kɛra sababu ye ka Wagner ka kɛlɛkɛjɛkulu finitigi cɛdenw caman de ni bɔnɛ ani ka fara Mali finitigi dɔw kan i n'a fɔ ni kunnafoni di so cakɛda n'o ye 13e aswad ye y'a kunnafoniw lase cogo min na Wagner jɛkulu ka cɛden dɔ min bɛ wele ko Sergei Prodshevchenko fagara nin dangarili wale in senfɛ i n'a fɔ a kunnafoniw labilala cogo min na nin bataki in kɔnɔ kulu min n'a bɛ wele ko CSP DPA olu ka kumalasela ye a lase ko kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ min sigira sen ka jɛkulu maramafɛntigiw fɛ minnu fanba bɛɛ lajɛlen ye surakaw ye de y'u kanbɔ ni nin dangarili wale in ye k'a fɔ ko olu bolonɔ don wa k'u y'a yira k'u ye sebagaya sɔrɔ Mali jamana finitigiw ani Rusila kɛnyɛrɛ ye finitigi Wagner kan kari don bataki wɛrɛ fɛnɛ min labilala Mali jamana finitigiw fɛ ye a lase k'u ka wulikajɔw sera ka to u ka tigɛ kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni o tun minɛlen don jɛkulu maramafɛntigiw bolo ani fɛnɛ k'u sera ka jɛkulu maramafɛntigi maa camanba de nin bɔnɛ ani u dɛmɛbagakulu dɔw Mali jamana finitigi minnu bɛ fanga kunna ni u kɛlen do ka fanga ta kabiri fanga dafiri kɛra y'a yira kabiri fanga ta waati jamana kɔnɔ ko u ka hakilina wulikajɔ fanba dɔ bɛnnen do lakanako ma ani ka jadi jɛkulumaw kɛlɛ pewu ka bɔ Mali jamana kɔnɔ o senfɛ u sera ka wulikajɔ sabati ka tigɛ kɛ Kidali mara la ka bɔ jɛkulu maramafɛntigiw bolo minnu tun kɛlen do k'u dili do nin yɔrɔ kofɔlen in na jamana kɛɲɛkanya fan fɛ